ne balimaw an ka constitution kura n'o y'an ka sariya sunba kura ye o dilanna maliyɛnw bɛ fɛn fɛn fɛ maliyɛnw bɛ fɛ fɛn fɛn ka kɛ o bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ ni ala na kira sɔnna an bɛɛ lajɛlen bɛna sago sɔrɔ constitution kura mali constitution kura 4e république i y'a faamuya bala an ka constitution kura o y'a dilan ka ban pewu an ka laɲini ye mɔgɔ minnu ye faso nafolo suɲa u ka minɛ k'u don kaso la an ka laɲini filanan i y'a faamuya bala o ye k'an ka kan ta ba la an ka kanw tara ba la i y'a faamuya bala baara bɛna kɛ ni o ye n'o bɔra yen nɔ ni mɔgɔ min kɛra président ye à partir de 6 mois sɛgɛsɛgɛli bɛ wuli nɔfɛ i ka bilan ye mun ye mun kɛra baara bɛ ka kɛ wa walima baara tɛ ka kɛ ni baara tɛ ka kɛ jamana kɔnɔdenw bɛ se ka wuli k'i gɛn ka bɔ yen constitution kura min dilanna hɛrɛ caman caman de b'a kɔnɔ lafiya caman caman de b'a kɔnɔ basigi caman caman de b'a kɔnɔ an ka laɲini baden de b'a kɔnɔ ni ala na kira sɔnna mali bɛ k'an bɛɛ lajɛlen sago ye hali bi an k'an jija k'an cɛsiri an jɔlen ka to ne balimaw ka an kanubagaw fo jusqu'à mete k'i fo k'i waleɲuman dɔn kulubali mɔgɔ fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kɔnɔ n y'aw bɛɛ fo n ye min tɔgɔ fɔ ma min tɔgɔ fɔ en tout cas on est ensemble ne balimaw an ye nin photo in publier diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na asimi photo k'a yira maliyɛnw na ani ivoiriyɛnw i y'a faamuya bala africain bɛɛ la ani européen bɛɛ la k'a yira bɛɛ lajɛlen na ni mɔgɔ min bɛ fɛ asimi ka kɛ candidat ye i ka oui ta ni mɔgɔ min bɛ fɛ asimi ka to présidentiya la i ka oui ta ni mɔgɔ min bɛ fɛ asimi ka kan bɔ fanga nɔfɛ i ka oui ta i y'a faamuya bala an ye nin photo in publier an ka pagew sanfɛ k'u publier i y'a faamuya bala page wɛrɛ sanfɛ ka bila whatsapp groupe kɔnɔ ivoiriyɛnw bɛɛ lajɛlen ye nin photo in publier a b'a dɔn mɔgɔ hakɛ min kɛra asimi fɛ yan mɔgɔ 10,000,000 ani kɔ olu de ko oui ko asimi ka to masakɛya la ko asimi ka kɛ candidat ye moins de 3 jours diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na mɔgɔ hakɛ min kɛra asimi fɛ mɔgɔ 10,000,000 ani kɔ olu de ko ko bɛ fɛ asimi ka présenter ka kɛ masakɛ ye dɔw yɛrɛ ko k'a kana bila k'a ka continuer n'a ye o de la Kawju min siranna Kawju min ja tigɛra a k'olu bɛ min fɛ ko asimi ka i y'a faamuya b'a la ko asimi k'a bila k'a ka tila ka bɔ k'a fɔ mɔgɔw ye k'a tɛ kɛ candidat ye ja Kawju min sirakun filɛ Kawju min bɛ ka siran nin dɔrɔn de ye parce que ni asimi kɛra candidat ye tako kelen pe a t'a ni mɔgɔ cɛ mali kɔnɔ a tɛ yen k'a da mun kan a ye baara ɲuman de kɛ maliyɛnw bɛ fɛn fɛn fɛ a bɛ k'o de kɛ an ye fɛn fɛn laɲini a fɛ asimi bɛ k'o de kɛ foyi ma tɔgɔ d'a ma foyi ma sanga d'a ma i y'a faamuya bala foyi ma to ni maliyɛnw kɛra a fɛ baara ɲuman n'i ye baara ɲuman kɛ mɔgɔw bɛ k'i fɛ mɔgɔw bɛ tugu i kɔ mɔgɔw bɛ sɔn i ye mɔgɔw bɛ k'i ka jɔn ye kuma fa na ba filɛ nin dɔrɔn de mɔgɔ bɛ ka kɛ asimi fɛ président mana mali kɔnɔ min ye dɔ bɔ a ka sara la ni asimi tɛ président mana mali kɔnɔ ka mali armée bila condition kɔnɔ i y'a faamuya bala ka tɛmɛ asimi kan asimi de y'o kɛ an ka sɔrɔdaso tun sen sirila k'u bolo siri k'u ɲɛ siri i y'a faamuya bala k'u di fagali ma asimi de nana i y'a faamuya bala k'o bɔ yen pewu ka minɛn san ka di sɔrɔdasiw ma ka dɔ fara u ka sara kan i y'a faamuya bala k'u bila condition ɲɛnama kɔnɔ o de la mɔgɔ bɛ ka kɛ asimi fɛ asimi de ye faransi gɛn asimi de y'a fɔ ko faransi de ye afiriki problème ye mɔgɔw ma k'a fɛ dɔwɛrɛ la dɛ nin don masakɛ jumɛn nana mali kɔnɔ n'i ye nin kɛ personne asimi de ye nin kɛ o de la mɔgɔw b'a kɔ o de la mɔgɔw b'a fɛ an ye nin photo in publier diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na bɛɛ ko asimi de ka kɛ candidat ye bɛɛ ko asimi ka to fanga la bɛɛ ko k'u bɛ asimi de fɛ moins de 3 jours mɔgɔ 10,000,000 ni kɔ olu de kɛra asimi fɛ u b'a yira k'a fɔ k'a tɛ asimi ni mɔgɔ cɛ mali kɔnɔ tako kelen bilahi ni asimi kɛra candidat ye bilahi a b'a ta a Kawju min siranko filɛ nin de a ye Kawju min lamɛn a bɛna min fɔ fo sɛnugu n'i ye sɛnugu yɔrɔ sɛnugu kɔni bɛɛ b'o dɔn n'i y'o tile nin ko kala b'a la muso kɔrɔba fɔ a lamɛn dɛ il faut pas que an ka kala bɔ sɛnugu la o kɔrɔ ye manifestation min ka kɛ non si tɛ o manifestation tɛ o il faut que an k'a dɔn élection bɛ kɛ asimi k'a fɔ a tɛ candidat ye n'a fɔ a tɛ candidat sa ça va mettre tout le monde à l'aise voilà
Kaujim te la toide aya masrote. Kaujim ye ni yoro de famia. Ko foke asimika fo konteke candidat yi. No kera olu politicien be bla léger la. Parce que asimi toy mɔgɔ tɛna kɛ ni politicien ninnu fɛ mɔgɔ tɛna tugu kɔ wa tɛna don da la. I ma Kaujim ka kuma mɛn. Kaujim ka c'est Kaujim bɛ ka hami ni min ye a bɛ ka jɔrɔ ni min ye fɛn min bɛ ka bali ka sunɔgɔ a n'a ka alaw ani faransiw Asimi ka sen bɔ a bɛɛ la Asimi ka fanga bila ka tila k'a fɔ k'a tɛ candidat ye n'a ko k'a ye candidat ye a bɛ gagner parce que a fɛlen don Malienw b'a fɛ Mali fantan a naani bɛɛ lajɛlen na diɲɛ maa bɛɛ bɛ Asimi fɛ africain bɛɛ b'a fɛ u sirankun filɛ nin ye aw ko i y'a faamuya b'a la ko Asimi k'a bila i y'a faamuya b'a la aw ka bɛn tiɲɛ ma mais a kana kɛ candidat ye o tuma na Malien tɛ yan Malien tɛ yan Malien don Malienw b'a fɛ u sirankun filɛ nin dɔrɔn de o de la an nana ni Kaujim ka nin vidéo ye parce que anw ye Asimi photo bila ko mɔgɔw ka sondage kɛ mɔgɔw k'u fɛla yira mɔgɔ minnu b'a fɛ ani mɔgɔ minnu t'a fɛ diɲɛ bɛɛ b'a fɛ diɲɛ bɛɛ b'a fɛ Kaujim ninnu sirakun filɛ nin ye Asimi Valeri b'a la Dawula b'a la a fɛlen don Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan Afrique bɛɛ wɔrɔ k'u bɛɛ Asie bɛɛ bɛ Asimi dɔn ka da mun k'a ka kɛwale a ka kɛwale o sirakun filɛ nin de ko Asimi k'a fɔ k'a tɛ kɛ candidat ye a t'a fɔ k'a tɛ kɛ candidat ye a bɛ muru de ta k'a kan tigɛ a t'a fɔ k'a tɛ kɛ candidat ye a bɛ marifa de ci a yɛrɛ la danga min bɛ e kɔ a bɛ ku i la bilahi danga min bɛ e kɔ bilahi a bɛ taa ɲɛfɔ lahara kana ji fara koliji kan politiciens sirannen filɛ nin de ko Asimi ka fanga bila ko a ka tila ka bɔ k'a fɔ Malienw ye k'ale tɛ kɛ candidat ye o tuma na anw y'an baw zufule da an y'an baw ka munumina de ciya ka mɔgɔ sɔrɔ a kana ka Mali segin a danbe kɔnɔ ka mɔgɔ sɔrɔ i y'a faamuya b'a la ka hɛrɛ di anw ma ka mɔgɔ sɔrɔ président b'a denw fɛ président b'a ka jamana kɔnɔdenw fɛ an ye fɛn fɛn ɲini a fɛ a bɛ k'o kɛ k'an k'o bila ko ka taa tasuma ta ko an k'an ka sanu falen sira la o tuma na an bɔra an baw kɔ la de ka bin yan a t'a bila de wa sirankun filɛ nin dɔrɔn de anw ye nin photo publier k'a ci Ivoirien ma k'a ci Burkinabé ma bɛɛ ye Asimi ka photo bila a ka page sanfɛ ni mɔgɔ min bɛ fɛ a ka kɛ candidat i ka oui ta bilahi a bɛ mɔgɔ ka page sanfɛ i t'a vérifier oui o de ka ca ba na si ye mɔgɔ min b'a fɔ ko non a tɛ tɛmɛ mɔgɔ fila kan bɛɛ ko oui bɛɛ ko Asimi ka kɛ candidat ye bɛɛ ko k'a bɛ Asimi fɛ mun de b'o kɛ baara ɲuman foyi tɛ baara ɲuman bɔ bilahi mɔgɔw mana danaya da i kan baara kɛ tiɲɛ kan mɔgɔ bɛ fɛn min fɛ u k'u ye Asimi nin dɔrɔn de kɛ politiciens tɛmɛna yan campagne kɛra u ye élection de kɛra k'u sigi mais olu de y'an ka jamana ci k'an ka nafolo suɲɛ ka Mali ta tiɲɛ ka Mali ta ka taa di nasaraw ma ka Mali da lɛfɛ kɔnɔ k'a di juguw ma an ye mɔgɔ sɔrɔ bi a ye juguw gɛn ka tiɲɛ fɔ tubabuw ye Mali bɛ ka segin a danbe kɔnɔ lakana bɛ ka sabati avion bɛ ka sa an ka usines bɛ ka kɛ an ta ye sanu bɛ ka kɛ an ta ye fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ ka na Mali kɔnɔ k'anw ka ban o tigilamɔgɔ la ko ka tugu fɛnna bɔnɛ kɔ walima bɔnɛma wolo kɔ fo n'an sara ka kunu dɛ sinon an bɛ waati min na ko bi an bɛ Asimi kɔ fo saya an b'a fɛ fo saya ni anw seko b'a la élection yɛrɛ tɛ kɛ Mali kɔnɔ ni anw seko b'a la élection tɛ kɛ Asimi de bɛ to yen mais an seko t'a la voilà n'an seko tun b'a la Asimi t'a bila yɛrɛ kuma ma se ko élection ka kɛ ayiwa Kaujim ninnu sirakun filɛ k'a daminɛ Kaujim na ka taa fo Makɔrɔ la ka taa bɛɛ lajɛlen na élection ka kɛ dɛ a donna ta bɔra ta dɔwɛrɛ tɛ dɛ ka Asimi bɔ yen ka na n'u sagona mɔgɔ ye o de tɛ passé Mali kɔnɔ tuguni o banna Ala ka hinɛw la k'aw dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kitu min na Ala k'a nɔgɔya Asimi fo saya Malienw ɲɛ tɛ mɔgɔ la ni Asimi tɛ u tulo tɛ mɔgɔ la ni Asimi tɛ i bɛ bo fɔra ka bu kɛ ka bɛɛ kɛ ka suraw kɛ ka tamanin ta Malienw tulo t'i la u ɲɛ t'i la mɔgɔ kelen pe Asimi jigitugu masa den ɲuman den min kɛra faso fɛ mɔgɔw nana Mali kɔnɔ ka kɛ président 77% o ye Mali ta k'a di tubabuw ma o m'o bali k'u ka fanga tiɲɛ Asimi min banna Faransi la ka tiɲɛ f'u ye Asimi bɛ fanga la hali bi wa foyi tɛ se ka bɔ yen tiɲɛ de tɔgɔ ye ko Ala bin cogo t'a la n'i kɛra i yɛrɛ fɛ i bɛ lafiya n'i kɛra i ka jamana kɔnɔdenw fɛ bilahi i bɛ don da la
ma fana bafla ou desera o de la ka français kɛ ka aw ka ala ye ka Macron kɛ aw ka ala ye ka jamana ci ka jamana hɛrɛ ta ka tubabu bila k'u sago kɛ anw fa jamana kɔnɔ ka Mali kɛ komi tubabu ta olu de bɛ décision ta olu de bɛ fɛn bɛɛ kɛ depuis Assimi nana a y'o tigɛ e wa pa paga ma bɔ a la sigilen bɛ kuluba a bɛ Mali kɔnɔ hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile e wa mɔgɔ si tɛ se ka foyi k'a la parce que a bɛ tiɲɛ de ka maliyɛndenw b'a fɛ aw dɛsɛra o de la anw ye mɔgɔ sɔrɔ mɔgɔ min bɛ k'i firifiri mɔgɔ min bɛ ka tiɲɛ fɔ mɔgɔ min bɛ ka faso segin a danbe kɔnɔ k'o k'a fɔ ko n tɛ kɛ candidat ye ne ma da la ni e wolotɔ n'i ma bɔ i ba ninnu de fɛ ne ma da la e wolotɔ n'i ma bɔ i ba dabara de fɛ mais danga min bɛ e kɔ a bɛ ku e la taa n'a ye danga min b'i kɔ bi la a bɛ ku i la an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen an bɛ na anw bɛ ka kuma min fɔ o ye anw kɛ mɔgɔ jugu ye aw bɛ faransi mais aw tɛ faransɛw fɛ a donna ta bɔra ta a ye faransi ka nin député lamɛn ko tɔɔrɔ min bɛ afirikɛnw kan degun min b'u kan saya min b'u kan kɔngɔ min b'u la ko cɛ nɔ tɛ muso nɔ tɛ ko faransi de nɔ don faransi député de bɛ ka nin fɔ dɛ ko waati dɔ sera ten sa k'u ka afirikɛnw bonya n'u ma afirikɛnw bonya k'u ka malo b'a da fɛ c'est à dire que faransi ta tiɲɛ b'a da fɛ faransi député de bɛ ka nin fɔ dɛ i y'a faamuya la k'an bɛ 20e siècle de kɔnɔ diɲɛ bɛɛ kununa diɲɛ bɛɛ b'i ka hɛrɛ ɲini cogo dɔrɔn faransi bɛ ka min kɛ afirikɛnw na k'a tɛ pase tuguni k'a tɛ pase n'an ye nin fɔ k'i bɛ faransi k'i bɛ ka faransi lagosi an tɛ ka faransi lagosi dɛ u ka politiki de ye blague tuyo ye u ka politiki de bɛ afiriki ci c'est à dire que u tɛ anw fɛ u bɛ anw ka sanu de fɛ u tɛ anw fɛ u b'an ka dugukolo de fɛ parce que Mali kɔrɔnfɛ yan fan ye Mali nord la walahi yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ européen bɛ fɛ ka yen kɛ i y'a faamuya b'a la u ka jamana yɛrɛ de ye parce que hɛrɛ sugu bɛɛ bɛ yen Mali kɔrɔnfɛla Kidali yan fan ninnu n'i ye yen sɔrɔ k'i ka c'est à dire que ka yen k'i ka jamana ye a bɛ komi i bɛ diɲɛ arijinɛ de kɔnɔ kafiriw ɲɛbɔ o de la u bɛ fɛ ka Mali minɛ anw na o tɛ an ka sanu dɔrɔn nɔfɛ dɛ o b'an ka dugukolo nɔfɛ ka t'u sigi yen parce que le jour à venir don n'a nataw la ji woyo i y'a faamuya b'a la ani ji o de bɛ taa ni Europe bɛɛ ye parce que Europe sigilen don ji camancɛ de la don n'a nataw la ji de bɛ taa ni ninnu ye don n'a nataw la ji de b'u ka jamana bɛɛ ci o tɛ anw ka sanu dɔrɔn nɔfɛ o tɛ anw ka jama dɔrɔn nɔfɛ o tɛ anw ka lithium dɔrɔn nɔfɛ o bɛ anw yɛrɛ nin de nɔfɛ k'an bɛɛ faga ka sɔrɔ ka t'u sigi an ka dugukolo sanfɛ nin y'u ka laɲiniba ye parce que n'i y'i sigi kɔrɔnfɛla in na diɲɛ arijinɛ don satellite o bɛ Marseille kosɛbɛ i y'a faamuya b'a la courant ko c'est à dire que diɲɛ arijinɛ de kɔrɔnfɛla in ye quoi c'est pour cela que i ɲɛ t'o la ko accord d'Alger la donna ta bɔra ta petite nin ka waleya ka Mali tila fila ye hali bi o b'o hakilina de kan mais a tɛ passé Assimi tile la an ka faransi député lamɛn anw bɛ ka kuma min fɔ cɛ seginna o de kan ko ka afirikɛnw faga ko faransi don ko ka kɔngɔ bila anw na ko faransi don ko ka anw ta tiɲɛ ko faransi don ko waati sera fɛn sa k'u ka politiki changer faransi député de bɛ ka nin fɔ faransi assemblée kɔnɔ n'an ye nin fɔ sagadenw bɛ bɔ kule la i bɛ faransi i bɛ ka faransi lagosi n tɛ k'u lagosi dɛ n bɛ k'u jogo de f'u ye mɔgɔ ye min ye i kan k'o de fɔ a ye mɔgɔ ye min ye i kan k'o de fɔ a ma n'an ye nin fɔ i bɛ faransi i bɛ ba dɔ a ka sɛbɛn b'i bolo i muso bɛ i den bɛ yan o tuma na ne wolola yan de yan nin bi saba de dafalen sera yan tɔɔrɔ min bɛ anw ka cɛ tɛ muso tɛ faransi de ye wa an b'a fɔ hari lahara ni sankolo b'u bolo u b'a bila ka jigin anw natalen tɛ mɔgɔ la an natalen bɛ ala de la anw natalen tɛ mɔgɔ la an natalen bɛ an faso de la foyi tɛ anw bolo ka Mali bɔ an y'a fɔ ko faransi man ɲi faransi député a y'a lamɛn dɛ ministre a y'a lamɛn dɛ Mali Burkina Faso le changement de régime dans le Sahel vous oblige à modifier radicalement votre politique dans la zone. Au Mali et au Burkina Faso, les coups d'État militaires semblent moins contestés que la présence française. Certains pensent même que la prise de pouvoir par les militaires est un gage de retour à la souveraineté. Entendez-le. Les sanctions de la CEDEAO. Ko politiki min bɛ faransi bolo ko waati dɔ sera ten sa u ka changer u k'u bɛrɛ bɛn afirikɛnw ma ko coup d'état min kɛra Mali kɔnɔ Guinée Burkina
Wallahi quoi kafsa ya famia wala France président min sigira démocratiquement France président min elila ya famia wala ko anga mugo mune coup d'état ko kafsa ni France président ni jamana ko do nya sigi kwa sigira galon de ka waka politique mugo fagade a ko anga ni masake mune coup d'état ke kana Assimi Ibrahim Traoré Mamadou Doumbouya ya famia wala ko Afrique be ka sega dambe kono Afrique on be ka lafiya ko ba yira k'a fɔ coup d'état ma kɛ dɔwɛrɛ nɔfɛ a kɛra hɛrɛ de nɔfɛ a kɛra an ka yɛrɛma hɔrɔnya de nɔfɛ a kɛra an danbe ɲinini de nɔfɛ mɔgɔ minnu tun bɛ yen anw bolo fanga la olu tun ye faransɛw ka jɔn de ye ka afirikɛnw faga ka afiriki hɛrɛ ta ka na di tubabuw ma ko mɔgɔ minnu bɛ yen bi k'u kan ka bonya mɔgɔ minnu bɛ yen bi k'u tɛ ka foyi ɲini basigi lafiya hɛrɛ ka ɲɛsin u ka jamana kɔnɔdenw ma ko ni faransi ma ka politiki sanse ko jiwoye bɛ taa n'u ye lahara France député de ka nin fɔ u ka assemblée nationale kɔnɔ n'an ye nin fɔ sagadenw faso kumasuludenw taɲininaw hɔrɔnkolondenw k'an bɛ ka bila diɲɛmaw la o k'an b'an jɔ fɛ ne ma nin fɔ dɛ France député de filɛ nin assemblée kɔnɔ a ye min fɔ ala ta don tiɲɛ don an ka lamɛn. Ministre Guinée, Mali, Burkina Faso. Les changements de régime dans le Sahel vous obligent à modifier radicalement votre politique dans la zone. Au Mali et au Burkina Faso, les coups d'État militaires semblent moins contestés que la présence française. Certains pensent même que la prise de pouvoir par les militaires est un gage de retour à la souveraineté. Entendez-le. Les sanctions de la CEDEAO contre le Mali ont été vécues comme ayant été pilotées par la France. Or, elles vont appauvrir les Maliens et les peuples aux alentours. Ça aussi, vous devez l'entendre. Le résultat de votre obstination, c'est que notre ambassadeur a été expulsé du Mali. Les peuples du Sahel veulent se libérer d'un lien de subordination avec la France. Est-il monétaire? Est-il économique ou militaire? Les communistes pensent que ce sont les trois à la fois. Il faut rebattre les cartes de la présence française au Sahel. Les sociétés privées de sécurité comme Wagner ne sont là que parce que la politique française sahélienne a failli. Malgré le courage de nos soldats, au Sahel, l'armée française a échoué. En conséquence, annoncez un plan de retrait de nos troupes avec un agenda concerté. Plutôt que les accords d'Alger qui vont déchirer le Mali, soutenez le désarmement de tous les groupes armés, comme proposé dans la feuille de route de Lusaka. Rendez une deuxième fois leur indépendance à ces États. Mettez fin au franc CFA et au pillage des ressources par les multinationales françaises. Faites respecter la démocratie et écoutez les peuples et pas seulement leurs dirigeants. Les communistes et toutes les organisations de progrès sur place vous le demandent. Nous l'avons constaté avec la plus grande gravité lors du colloque à Tonsoko à Dakar la semaine dernière. Si vous aviez fait tout cela, ces coups d'État se seraient heurtés à une résistance populaire forte. Monsieur le ministre. Wallahi ni sara abedo arjina kono ni kafiri miye ni dambetigi de ni kafiri miye ni tiɲatigi de ala ko mɔgɔ bɛ tiɲatigi de ko ale bɛ k'i fɛ ala ko mɔgɔ bɛ hinɛ mɔgɔ la ko ale bɛ k'i fɛ ni ye faransi député de assemblée nationale kɔnɔ a ye kuma bɛɛ fɔ ka ban pewu an bɛ fɛn fɛn fɔ a don o don a seginna bɛɛ kan accord d'Alger ko foyi tɛ ko ka Mali tila fila ye tubabuw ka taa segin Mali dugukolo kan. Parce que hɛrɛ bɛ yen lafiya bɛ yen i bɛ fɛn fɛn ɲini diɲɛ kɔnɔ ni hɛrɛ don a bɛ anw ka kɔrɔnfɛla in na an faga kun filɛ an ta tiɲɛ kun filɛ wa mɛ cɛ ye kuma bɛɛ fɔ ka ban ko n'i y'a ye Wagner fana bɛ Mali kɔnɔ u yɛrɛ ka kuma ko Wagner ko dɔwɛrɛ tɛ dɛ ko Faransi de dɛsɛra ko afirikɛnw tigɛra faransɛw la parce que u ka politiki ye mɔgɔ faga de ye ko CEDEAO kɔni ko o bɛ komi sagaden ni Faransi y'u bila ka taa an fɛ u bɛ taa an fɛ CEDEAO ko bɛ komi fatɔ julafini a b'a yɛrɛ fara fiɲɛ b'a fara ko CEDEAO bɛ ko n'an ye nin bɛɛ fɔ yan tiɲɛ de tɔgɔ ye ko ala bincogo t'a la Faransi député de filɛ ka nin fɔ wa a ye kuma fɛn fɛn fɔ i bɛ ka nin kuranɛ bɛn tɛgɛ d'a kan tiɲɛ don ala ta dɔ ye wa a tɛ wuli soso cogo t'a la an ma bi Faransi kan an ma Faransi fa neni an b'u ba neni an ma sew ma an ma mugu to o kama an ko va segin lafiya an tɛ fɛ an faw ka sa an tɛ fɛ an baw ka sa an tɛ fɛ an ka dugu ka tila filɛ sinon an ye mun wɛrɛ kɛ an ma foyi kɛ an ye nin de ɲini an kɛlɛ kun an nɛni kun an faga kun an dɔgɔya kun Mali kɔrɔnfɛla ye o bɛ fɛ ka taa sigi yen de
San kɛmɛ ɲinan kɔfɛ ji wo bɛ taa ni Europe bɛɛ ye. Europe sigilen bɛ ji de kɔnɔ. A n'u y'anw faga k'an bɛɛ faga o bɛ sɔrɔ ka t'u sigi an ka jamana kɔnɔ. Tɛ sanu dɔrɔn nɔfɛ. Ni ça veut dire que yɔrɔ dɔw bɛ Kidali yan fan ninnu na n'i y'i sigi yen courant ko fu don courant ka yelen sɔrɔ o ye fu de a dɔnniya b'u bolo. I y'a faamuya la n'i y'i sigi Kidali yan fan ninnu na satellite i y'a faamuya b'a la n'i ka satellite bɛ yen a bɛ puissant ka tɛmɛ diɲɛ satellite ça veut dire que hɛrɛ de bɛ yen o ɲɛ bɛ fɛn de la yen. Tɛ sanu dɔrɔn nɔfɛ dɛ o de la i bɛ ka tile Mali lakana dan tun ye Bamakɔ de o tun bɛ fɛ ka Mali bɛɛ de ta. Faransi député bɔra k'a fɔ ko Faransɛw de y'anw fagabaga ye Faransi de ye Mali ci accord d'Alger a tɛ foyi nɔfɛ ka Mali tila fila ye CEDEAO ko sagadenw don ko Afrique cibaga don k'o tɛ foyi représenté o ye Faransi ka gouverneur de ye Faransi député de bɔra ka nin bɛɛ fɔ Ala ka barika don i la n bɛ tila k'i ka numéro ɲini k'i wele k'i fo ka t'i fo i ka so i y'a faamuya b'a la ka to k'i ka so i ka salon i ka so kɔnɔna k'a jɔsi fu bilahi nin ye yɛrɛ woloden de nin ye halaladen de wa nin ye silamɛ de bilahi silamɛya kɔrɔ tɛ sali dɔrɔn silamɛya kɔrɔ ye jogo ani hɔrɔnya ni tiɲɛfɔ ni danbe ye Faransi député assemblée nationale an bɛ kuma fɛn fɛn na a nana segin a bɛɛ kan an ka laɲini ye fɛn fɛn a y'a bɛɛ fɔ tɔɔrɔ min bɛ an ka cɛ nɔ tɛ muso nɔ tɛ Faransi don kuma fa na ba filɛ o de la an b'a fɔ k'an to yan u ka papier ko tɛ u ka dugukolo ko tɛ u ka logement tɛ u ka paga tɛ n'a ka di u k'a bɛɛ tigɛ an bɛ Ala de kɔ an b'an faso de kɔ wa an b'an ka jamana de kɔ wa an bɛ fɛ an ka segin an danbe kɔnɔ an ka lafiya mɔgɔ mɔgɔ t'o fɛ ne t'i fɛ mɔgɔ mɔgɔ tɛ maliyɛnw ka basigi ni ka lafiya fɛ hali n'i bo ye sanu de ye bilahi ne b'i ku fara i y'a faamu voilà Faransi député bɔra ka bɛɛ fɔ wa nin fana de ye tiɲɛ a ye min fɔ wulibali don n'u m'u ka politique changer bilahi hali u ka jamana kɔnɔndenw bɛ wuli u kama parce que kɔngɔ bɛ n'u faga gɛlɛya bɛ n'u faga olu de bɛna laban fantanya ma anw bɛ laban setigiya ma o de natɔ don bilahi ninnu bɛ kɛ garibu ye ninnu bɛ visa ɲini ka taa anw fɛ yan a bɛɛ na hara tɛ min n'u m'u bɛrɛ bɛn mɔgɔ ma ka partenariat kɛ gagnant bilahi malo b'a kɔfɛ tatiɲɛ b'a kɔfɛ lebu b'a kɔfɛ a hara tɛ min don miɲɛ ta yɛrɛ tɛ a bɛ kɛ hara anw yɛrɛ ɲɛna yan hara tɛ min ninnu bɛ visa ɲini ka taa Afrique bilahi a bɛ na c'est nous les patrons a bɛɛ bɛ anw de bolo n'aw nana ko aw tɛ baara kɛ anw fɛ aw tɛ baara kɛ anw bolo an k'aw sara Ala ye hɛrɛ min d'aw ma k'aw bɛ anw faga k'o hɛrɛ ta non Ala tɛ sɔn ni Asimi tun mana bilahi Ala ka barika don Asimi na ni Asimi tun mana a tun tɛ ɲɛnabɔ Faransi député k'i fo Mali bɔlen kɔfɛ Burkina bɔlen kɔfɛ i y'a faamuya b'a la Guinée bɔlen kɔfɛ bilahi bɛɛ bɛ na kunu wallahi Asimi bɛɛ la kunu wa Asimi bɛ ka bɛɛ ɲɛ yɛrɛ wa bɛɛ bɛ ka ɲɛbɔ Mali nɔfɛ bi bɛɛ bɛ na Mali ladege hara tɛ mɛn Afrique bɛɛ b'i tɛgɛ bɔ Faransi bolo jagoya population ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye bi i y'a faamuya b'a la africain bɛɛ ka kɛ komi Asimi Afrique bɛɛ ka kɛ komi Mali Gabon olu fana y'a daminɛ constitution min b'u bolo ko Faransi ka constitution don foyi tɛ ka Gabon hɛrɛ ta ka Gabon nafolo ta ka Gabon ta tiɲɛ ka Gabonɛnw halaki ko o constitution de bɛ yen ko jɔn de y'o constitution dilan ko Faransi Gabonɛnw fana murutila u bɔra k'u bɛ sa de Faransi tɛ to olu ka jamana kɔnɔ tuguni olu bɛ sa i y'a faamuya b'a la walima i y'a faamuya b'a la Faransi b'u ka jamana bila an ka Gabonɛnw fana lamɛn olu fana bɔra. Vous voyez qu'il a bien été déchargé par le service de sécurité de l'ambassade de France. Conscient et agissant. Disons à la France que soit elle change sa façon de s'asseoir, soit elle partira du Gabon. Voilà. Car c'est notre terre, nous sommes en droit de savoir qui est chez nous, et peut-être avec nous, ou qui part de chez nous. Faudrait-il d'ailleurs qu'elle a elle-même en France, qu'elle exerce vis-à-vis des autres nations du monde. Nous avons le cas aujourd'hui de la Russie.
Voilà, pour que vidéo kana janya ni gabodo fana de bolen ye kenema kwa bala France ko France ka Gabon bla. Tora mumbuka degu mumbuka ko France de nodo ko France ko ka jamana bla. Ne balmaw tinya de toy ko ala galo mana san kameke bolila dondo sogoma fe tinya bala ju. Galo ko ye munye malo ni tachien France kera nyugun tan fenye France kera bonema wolo ye u ka politiki o de africain faga o de Afrique ci. Grâce à Assimi africain bébé ka punu Gabon population fana bora ko à partir de hier ko te fe ka France ye u ka dugukolo sanfɛ. Ya faamuya bala o be France gɛn ka bɔ u ka dugukolo sanfɛ walima olu be sa. Tɔɔrɔ min b'u kan degun min b'u kan tɔɲɔ min b'u kan ko cɛ nɔ tɛ France de nɔ don. Ko tɛ foyi la olu ka jamana kɔnɔ ko k'u ka hɛrɛ ta k'olu to maɲumatɔko la k'u to sɛgɛn la k'u to ɲani na ko banna à partir d'aujourd'hui. Président handicapé min b'u kunna lagalagatɔ min b'u kunna n'a bɛ ka sugunɛ k'a yɛrɛ la n'a bɛ ka bo k'a yɛrɛ la n'a nunji bɛ ka bɔ a yɛrɛ ma n'a tɛ su ni tile bɔ ka su ni tile dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na k'u ka décision tɛ ta olu bolo tuguni olu b'u ka hɛrɛ ɲini cogo dɔn. Voici le peuple gabonais. Ala ka barika don aw la ala k'aw faga nin sira kan ala ka nin sira kɛ continuité ye ala kana to aw ka segin aw kɔfɛ ala k'a to aw ka taa n'a ye komi maliyɛnw bɔra ka IBK gɛn i y'a faamuya b'a la ka Mali segin a danbe kɔnɔ cogo min na ala ka Gabon fana kɛ o ye ni Gabonɛw fana y'u ka président gɛn ka bɔ yen ka Faransi gɛn ka bɔ yen i y'a faamuya b'a la turu bɛ se Côte d'Ivoire fana ma olu fana bɛ bɔ africain bɛɛ de kununa bɛɛ b'i ka hɛrɛ ɲini cogo dɔ bɛɛ b'i ni jugu dɔ ka bɔ ɲɔgɔn na mɔgɔninfin i y'a faamuya b'a la n'i y'i balima tɔɲɔ a b'i ye k'i to yen n'i y'i ka bagan tɔɲɔ a b'i ye k'i to yen tubabuw ye anw tɔɲɔ ka anw fantanya ka anw bantanya ka anw ta tiɲɛ ka anw kɛ fɔlatɔ ye ka anw kɛ fantanw ye bi grâce yɛrɛ wolodenw faso denɲumanw a bɛɛ jɔlen don la patrie ou la mort nous vaincrons an tɛ foyi bila an faso ɲɛ i bɛ n bonya n b'i bonya i bɛ koto n ta la n bɛ koto i ta la hɛrɛ min bɛ n bolo i bɛna baara kɛ n fɛ de n b'i sara e bɛ dɔ sɔrɔ ne bɛ dɔ sɔrɔ an bɛɛ bɛ balo lafiya kɔnɔ mɛ kana n faga n bolo lafɛn nɔfɛ o tile sara a mɛnna o waati sara a mɛnna o tɛ kɛ la nouvelle génération o tɛ kɛ aw ɲɛna tuguni soit an kunkolo ni piki walima an b'i ku tigɛ kuma fana b'a filɛ ka Gabon population fo aw kana segin dɛ a ye dɔ fara cɛsiri kan a ye dɔ fara wulikajɔ kan président min bɛ yen a y'a fɔ a ye k'a ka tubabuw ye k'u to yen tubabuw tɛ foyi ye i y'a faamuya b'a la Afiriki cibagaw kɔ n'aw y'a faamuya Gabonɛw constitution min b'a bolo Faransi ka baara don constitution min b'a bolo Faransi de y'a dilan mun de bɛ constitution in kɔnɔ Gabon hɛrɛ n'olu m'a ta n'olu m'a dun k'u fa a tɔ tɛ di i y'a faamuya b'a la Gabonɛw ma a bɛ komi ni ne ye dumuni tobi i y'a faamuya ka dumuni tobi k'a ɲa cɛbu i y'a faamuya b'a la gan b'a sanfɛ sogo b'a sanfɛ i y'a faamuya b'a la fɛn b'a sanfɛ wolofaw ka kuma busabu n'o ye dakumu ka cɛbu ɲɛnama tobi ka ban pewu kana sigi dɔ ka n'o ta i y'a faamuya b'a la ko n'ale m'a dun k'a fa ko ne tɛ fɛn dun a la ko ale t'a tɔ di ne ma ni ne tɛ ɲamaden ne man ka sigi k'o lajɛ ka sɛgɛn k'an ka dumuni tobi dɔ ka n'o ta k'ale b'o dun n jɔlen ɲɛna n ka sa o ka fisa n balolen ye le peuple gabonais an y'aw ka vidéo ye an b'a cari fan bɛɛ fɛ n'an y'an da don kodenni na a bɛ kɛ koba ye n'an y'an da maga ko ko la barika bɛ don o ko la Gabo an ka soutien bɛ aw ye kuma min b'aw da kɔnɔ hɛrɛ don tiɲɛ don i y'a faamuya wala basigi don ka ɲɛsin Afiriki bɛɛ ma waati dɔ sera Afiriki bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan CEDEAO ɲɛmɔgɔ minnu bɛ k'u ku tigɛ k'u fara saba tigɛ o kan k'u gɛn parce que jɔnw don fɛnabɔnaw don bɔnɛma wolow don Afiriki ciliw sen b'a la Faransi député bɔra k'a fɔ nusɔgɔtɔw don bɔnɛma wolow don peuple bɛɛ k'i jɔ c'est le peuple souverain qui décide ni Gabon peuple fana y'i jɔ sisan ka kɛlɛ kɛ ko Mali walahi Afiriki bɛɛ bɛna ɲɔgɔn faamuya an bɛɛ bɛna kɛ Union africaine ye Union africaine min bɛ yen o ye Union européenne de Union africaine tɛ Mali kɔnɔ Union européenne de bɛ yen parce que o bɛ ka tubabu de sago kɛ ni an ye nin cɛkɔrɔba ninnu k'u tigɛ k'u bɛɛ gɛn ka bɔ yen ka saga ninnu bɛɛ faga ka bɔ yen
Union africaine bena sigi amanga jamana uchu Gabo peuple kana blade Mali ma blanye kalo saba de kenama jugu sago dem be la haraka gen ka boy akana blade nga soutien ba wuye e wa sunu tlembe do ka wuye nsali o salimbe do ka wuye ala kana to population ka se ko fe Gabo ni Gabon fana français ken ni Côte d'Ivoire ou ken ni Niger ou ken Union africaine be sigi c'est ça Ousmane Senko natolado galon ko e malode nunu ye an tono billahi anga na folo no fe France troisième puissance de or sanu français troisième puissance de dia kono a sanu borami Mali hari fali botu ka du polo duguma ka papier photocopie do dlan ya famia bala ka papier kunta do dlan ya famia bala ka papier kolon do dlan ka sebeni ko ka ta odi anma ka ngwa famia na mauta sefa e odi ça veut dire ka papier ka nyama do fara no ka ko dlan ka couleur ko la ya famia bala ka am negani oye ya famia bala famia na ma munun be ambulo na be se ka ke fembe sanu be se ni sanu te avion te boli ni sanu te téléphone te marché ni sanu te ya famia bala har mobilité boli ni lithium te faut se ka dlan ça veut dire que hera fen bu buru o be ka ta Afrique te ka an negani papier jalani papier colonie ka on ko demseni nan ko kambe bo yere kalama do be bombo ni kalamando anta ko on est réveillé billah on est réveillé et wambe ni kele ke fanjoli là-bas et ka dugu côté et ka papier côté et ka jamana côté alaka ambe ya ko de lassier et banso tasa mi kona juso je n'ai rien à foutre avec toi ne balmo ambe teme ka boye amena danga den kuntigi ko be ka fara ɲɔgɔn kan tuguni an bɛ min ɲini Mali comment ça s'appelle Mali fɛnw fɛ Mali jeunesse fɛ wallahi a ye wuli an ɲa bɛ Isa Kawjim ani Rasbachi o bɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'olu bɛ Mali sauver a filɛ o ye ɲɔgɔn ye kunu karata Buguni na parce que Kize taara sa bolo tuguni dangaden a bɔra ba kɔ la ka bi ka bɛɛ ka wari minɛ ka tila ka halake ni cogo la Kize tɛ depuis anw y'an sen bɔ a sen na a kɛra bɔnɛma wolo ye u sigilen bɛ karata Buguni dɔ kɔnɔ u ka cɛkɔrɔba ka kafe nin kɔnɔ karata Buguni dɔ sirada la poussière bɛ ɲini k'u faga o ni Kawjim ninnu de bɛ ka fara ɲɔgɔn kan sisan ko sauver pour le Mali o ye tɔn caman sigi a si ma don da la a kun o ye ɲɔgɔn ye k'u bɛna tɔn kura sigi ko sauver pour le Mali la jeunesse consciente o don a ye min kɛ Isa Kawjim na maison de prince la a kana kɔ dabila ninnu ka fara ɲɔgɔn kan dɔwɛrɛ tɛ ni molobalidenya tɛ anw ye Rasbachi dɔn Asimi ɲɛ yan ka to Rasbachi kɔ k'an ka nafolo d'a ma ka Papa Darame ka so sanfɛla d'a ma ka hɛrɛ sugu bɛɛ kɛ nin ye anw janfa ka taa wari minɛ politiciens na ka kɛlɛ jigi so ani ne ye nin denkolon den ninnu lajɛ k'olu bɛ jɛkulu sigi ko sauver le Mali o tuma na an sara ka kunu de ye an sara ka kunu de ye an ma sa ka kunu de ne bɛ min fɔ Mali jeunesse ye ninnu ka molobalidenya dabila aw de bɛ jɔ aw jɔyɔrɔ la ka taa ninnu minɛ k'u kun ci k'u da fara k'aw sen fili kɔnɔ k'u ɲamɔgɔden tigɛ hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile parce que ninnu ye dangadenw de o bɛ faransi ka baara la o bɛ wari ɲini na Mali ko tɛ bi Mali ko tɛ sini n'a ye ninnu ye ko bɛ bɔ k'u ka jamana lagosi la jeunesse consciente i y'a faamuya b'a la n'a ye y'a sɔrɔ i y'a faamuya la k'u tigɛli n'a bɛ kɛ ni wari de ye n'aw mago bɛ wari de la k'u k'u tigɛ a ye n wele a bɛ bɛn wari fɛn fɛn ma n b'a da aw ma a y'a sen fili kɔnɔ k'u ɲamɔgɔden tigɛ k'u bataralɛmɛ kari hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile parce que ninnu ye bɔnɛma wolow de ye ala jugu kafiri den mɔgɔ lankolonw mun de bɛ Mali kɔnɔ ni maliyɛnw m'a kɛ ninnu ye ka tugu u kɔ k'an ka wari d'u ma kɛlɛ labanna cogo di k'a ɲini jigilatigɛ kumasulu maloya o de bɛ bi ko sauver pour le Mali jɛkuluni min bɛ e bolo e m'o sauver de bɛna Mali sauver molobalidenya ma tɛmɛ a kan bilahi population ne y'aw sigi ka ninnu lajɛ u ka to ka na faso danbe bɔ a la ka tubabuw lafasa ka diɲɛmaaw lafasa Mali kan bilahi ne t'a yafa aw ma bi n t'a yafa aw ma sini ni population ye min kɛ foyi tɛ bɔ a la
ni population min ka be comme ala ya ke aw ye min ke kawjimna ni nunu teru sigi kawjimna rasbati faralen fela ɲɔgɔn kan dɔwɛrɛ tɛ de kana faso la gosi ka faransi la fasa ka a kɛ ɲamɔgɔ dɛɲɛ mali ko tɛ foyi foyi tɛ bilahi ani nunu sera ka t'u sigi ko bɛ jamana la gosi ka aw to yen ne t'a yafaw ma bi n t'a yafaw ma sini parce que dɔ kɛra molobalideya la waati min na faso bɛ ka sauver waati min na bɛ ka jadusu faga waati min na bɛ ka saya bali mali kɔnɔ o da tɛ maga nin si la fo ka faso lagosi ni nin kɛra ka mali jeunesse to yen n t'a yafaw ma bi n t'a yafaw ma sini a y'aw simɛ k'aw jɔ aw jɔyɔrɔ la n'a ka di u k'a fɔ violence n'a ka di u fɛn fɛn ka di u k'a fɔ mais kojugu tɛ bɔ dugu la wasa faut que dɔ de k'i nin di walasa dɔ ka lafiya ni dɔ m'a yɛrɛ saraka dɔ tɛ lafiya an b'o waati de kɔnɔ sisan isa kawjimi raspach n'a y'u ye kɛnɛ fɛn fɛn kan k'u bɛ mali lagosi a ye t'u minɛ k'u ɲamɔgɔden tigɛ hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile parce que molobalidenya don mali ko tɛ jamana ko tɛ foyi foyi tɛ jugusagodenya de bɛ ninnu bolo a y'a faamu n'a ye ninnu ye kɛnɛ fɛn fɛn kan k'u bɛ taa sigi ka jamana lagosi n'an ma taa ninnu bilakɔrɔ fara saba tigɛ bila aw tɛ ne bɛ jigin aw la quoi n bɛ jigin aw la mɔgɔ minnu ma se ka hali u ka du gérer mɔgɔ minnu ma se k'u ka tɔn gérer mɔgɔ minnu ma se k'u ka jɛkulu jɔ o de bɛna ko bɛ tɔn fara ɲɔgɔn kan ko sauver pour le Mali mais va te faire foutre molobalidenya ma tɛmɛ a kan n'a ye ninnu ye yɔrɔ la a y'u ju ci n'a ye ninnu ye yɔrɔ la a y'u wuluden tigɛ n'a ye ninnu ye yɔrɔ la a y'u kun ci k'u dafara hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile ni nin ma kɛ jamana tɛ bonya ni nin ma kɛ dɔ tɛ bɔ molobalidenya la Assimi tɛ se k'a bɛɛ kɛ Assimi tɛ se k'a da don nin bɛɛ la population de kan k'i jɔ n'a ye ninnu yɔrɔ la a y'u wuluden tigɛ a ye min kɛ Kawjumi na maison de presse kɔnɔ i y'a faamuya o la fɛn ma bɔ a la ayiwa fɛn tɛna bɔ a la kasara min kɛra vitre minnu cira Kawjumi yɛrɛ de bɛna bɛɛ dilan n'a ma bɛɛ dilan a bɛ taa kaso la ayiwa o taara ɲɔgɔn sɔrɔ karata buguni na dɛrilangolo bɔnamawolo ka fɔlɔ misiri kɔnɔ ka taa laban bari kɔnɔ Rasbach ni Kawjumi bɛɛ ye mɔgɔ sugu kelen de n'a y'u ye yɔrɔ la k'u b'u n'u da don Mali ko la a y'u fan ci Mali ko tɛ bi Mali ko tɛ sini hɔrɔnya tɛ danbe tɛ ninnu na ne de filɛ ne k'a fɔ aw ye dangaden ne ni ko sauver le Mali il faut sauver ta mère d'abord sauver le Mali il faut sauver ton père d'abord sauver le Mali il faut sauver ton association d'abord mais toi tu n'as rien à foutre barka t'i la nafa t'i la k'aw de bɛ n'aw sigi ka jamana lagosi aw ka zutɔ nɔfɛ ka jamana lagosi aw ta nɔfɛ ka faso lagosi cɛ ko a ka bon hakili ma hey la jeunesse ni dɔ min yɛrɛ saraka dɔ tɛ hɛrɛ sɔrɔ bilahi n bɛ segin a kan kojugu tɛ bɔ dugu la gansan ni dɔ ma yɛrɛ saraka dɔ tɛ hɛrɛ sɔrɔ dɔ kɛra an ye fɛn fɛn ɲini Assimi fɛ a bɛ ka bɛɛ kɛ an ko tubabuw de y'an jugu ye Assimi gɛn an ko ji tɛ yen a jɛra a yɛrɛ ka sara kɔ ka don ji la an ko lakana tɛ yen a jɛra a yɛrɛ ka sara kɔ ka don lakana la an ye fɛn fɛn ɲini nin furakɛli fɛ a bɛ ka bɛɛ kɛ ka nin dɔgɔya ka aw tɛ yen la jeunesse consciente ne tɛ jigin Assimi na n tɛ jigin le 5 colonel la ne bɛ jigin aw de la jamana kɔnɔdenw bɔra ka président kunturu gɛn ka bɔ yen mun bɔra la foyi ma bɔ la Rasbach ni Kawjumi bilakɔrɔ fara saba a y'u minɛ k'u kun ci k'u da fara n'a bɛ se k'u faga y'u faga n'a bɛ se ka min k'u la a y'a k'u la parce que ninnu ye anw tɔɲɔ ne b'a fɔ bi n b'a fɔ si n'a bɛ se k'u faga y'u faga n'a bɛ se ka min k'u la a y'a k'u la hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile jamana kɔnɔdenw bɔra yan ka président kunturu gɛn ka bɔ yen ka muso gɛn ka den gɛn ka bubu gɛn hali bi u bɛ boli la ninnu de b'u n'u sigi jamana kɔnɔ Issa Kawjumi ni Rasbach ko sauver le Mali il faut sauver ta mère e bɛ se ka mun kɛ Mali ko la tuguni e bɛ se ka mun kɛ Mali ko la a bɛ se ka mun kɛ Mali ko la dangaden damaw faralen ɲɔgɔn kan muso furubali denw faralen ɲɔgɔn kan faso kumasulu denw faralen ɲɔgɔn kan ninnu donna ko o ko la u ma ɲɛ sɔrɔ a ko si la i y'a faamuya hali n'i ye Mali ta k'a di ninnu ma a bɛ tila ninnu na hali n'i ye ninnu bila kabanɔgɔ la u bɛ bin parce que dangadenw don baso kumasuludenw faso kumasuludenw don ani ninnu ye jamana lagosi ka jeunesse to yen an t'a yafa bi an t'a yafa sini Assimi man ka da don Assimi man ka ninnu minɛ k'u don kaso la c'est le peuple souverain qui décide ni Mali ko tun na an b'a faamuya n'u tun ma deli ka kɛ jamana kɔnɔdenw ka ɲɛmɔgɔ ye an b'a faamuya Kawjumi 4 vice-présidents de CNT 5 millions par mois
Amase ka fo idlan. Rasbati, jama min toula kwa ma toula rasimeko. Alabana chokodi. Ibolu de ko sauver pour le Mali. Mais c'était une honte, la déception totale. On est là, on est déterminé. Ka chibla Mali jeunesse sur moi. Demse munu bola kata kavdumi fara sabatige. Au jolen katode. Wallahi hanni wal ko damban kunja ko ka financer. Na ye mulbali dem fen Mali ko na ya kunchi ka da fara. Bilahi nunu be comme wulu, ne wulu fara ma foi fara. Ne wulu fara ye fu de fara. Aye nunu wulu dentre, ou yan tonyon. Da bara ko fe foi. O be France ka wari minana. O be wali be kata mine Sénégali, wali be kata mine Côte d'Ivoire ka façon la gouchi. Nimbe dans le pays. Mo fen flek ko la Issa Kaoudjimi wari drama français ya. Ne o vidéo jouer. Arasba ti tala wari mine Côte d'Ivoire ko to. Tala wari mine Sénégal. Bubu nunu be Côte d'Ivoire, nunu be ou sous la façon la Mali côté foi. Beba kalama benyaba la beba de ko dambete nuna nunu kato ku sika façon la gouchi faut être kabola mais c'était une honte pour la jeunesse consciente asime to wabuke on de kanga sokono jugu ku nchiku dafara asime a joro fa asime a jeniro fi on ta to be ka munde asime tseka beket a feminka gele asime oke feminka no ante kango toke. C'est ça. Au-delà de comment faire la baille. Arasbati ne Kaoudjimi kata fara nyoko ka kunu ko sauver le Mali. Autrement la Mali teya, Mali tirade ya. Mali tirade mulubali denyadu. Billahi mulubali denyadu. Anga Arasbati ka to mo la mede. Abicha mena mifo e mika jekulu sauver. E la Mali de sauver. Mais ko ka bo hakilima. Ay abicha la mede. Ah, Bicham Lamede, sauver le Mali, pas sauver le Mali, ah Lamede. Il est découragé, il n'est pas aramadou, il a tourné Pierre Maoula. Et puis, il a donné une quelle qu'on billa, il m'a fouillé, il n'y a pas que c'est qu'il a dit. Voilà. Avancement zéro. Anga Kekanye, Dom se para la oka blala kakeate. Jama me franc, Jama son là, qu'il n'a pas, mais qui sont en train de gérer, t'as chiffé. Bon, n'y a seven kononati. Abicham ko organisation zéro. Taranye zéro. Bara zéro. Foi. Et ma se kika ni tchakul ne fitini zéré. Et ben de ko sauver Mali. Danga denyado mulubali denyado. Akana tando mate. Billahi ni mwofla na mani danga den kunche ka bo Mali kono. Billahi numbe fitina kolo Mali kono. Ni si jugu den flying. Na mu kumbe depuis ça. Billahi be mo da do kumala. Femme be se kanike jeunesse do. Aye Kaoudjimi koute godo mo boran la. Oui, il faut continuer de t'assumer ka ou jo la ka. Comment on te Mali kono wali dusu te kote. C'est be jeunesse fala no kan do no be ta sigero ya fa mala ko bo bara la ko ke handicapé totali. Ote tia kan be ote tia ka se ni Mali kote foite. Billahi be nani ko na metega daka. Ma ko ka saawdo. Ya fa mala. Mo mune façon na folosun o bolu ka bara la. Mali kote. Sinon, moi, fin sur la soupe. Moi, fin pas au fric. Ou autant, voilà, moi, fin pas non fait. Bébé, ni flanqué, fait. Asymétrique, tout le massa. Moi, fin ta fait, y'a ma dendo. Là. Moi, fin bécané, ni fangay de la gauche. Et kaka vis, c'est que taka konyani. Il bat sur la femme à pas fourri, il bat sur yama dendo. Sinon, halala, den bébé, ni fangay fait. Il y a famille à la halala dembe Mali fabi halala dembe jolendo bika jugu ken mais nyama dum de beka foko français parfum kain français sonrama kain français wulu ji kain français nin kain il va même mo ta ko nyama dendo woron kolon dendo ras pala ira du l'homme tranquille depuis Paris mais au playa ni bitaye ni sra il faut etamboy en façon en bas de fafan joli là-bas non de beke sragaye wala sa Mali ka sega dambe kono ne pe ka sa Mali don ka lafiya billah ambasra kantable nam de beke sragaye wala sa Mali don ka lafiya la ka on ke sragaye Mali don ka lafiya Mali ka do dala on est là pour défendre la patrie war côté sanu côté papa je gagne 2 millions par mois natalente mola mo tem bla vidéo kala comment tenir mo si che une façon au de beninka c'est tout. Ni mwote nyoko yesrada nga mwotika na folola
magote jorola ala ye min den o ye wasakɛ n faso de bɛ nin kan y'a faamuya wala wa n faso n b'a defa fo n joli laban n ta de n ka telefɔni n ta de n ka forfait je continue à me battre fo Mali ka se ka wa n'an donna ko ko la ala b'an dɛmɛ n'an donna ko ko la ala bɛ barika dɔ la an ye kɛlɛ fɛn fɛn kɛ walasa Mali ka se ka dan bɛɛ kɔnɔ a bɛ ka na a bɛ ka na déjà ala ye Asimi di an ma baara bɛ ka kɛ bɛɛ cɛsirilen bɛɛ kununa bɛɛ bɛ ka sira minɛ hali Gabonɛw bɔra bi nin bɛɛ y'an ka laɲini ye on va continuer de battre ka bɛɛ lajɛlen fo Seydou Sissoko k'i fo k'i waleɲuman dɔn Mamadou Jara k'aw bɛɛ lajɛlen fo Silima Sissoko k'aw bɛɛ tu fo mɔgɔ fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kɔnɔ n ye min tɔgɔ fɔ ani ma min tɔgɔ fɔ en tout cas on est ensemble don o don ala bɛ énergie don an na don o don ala bɛ fanga di an ma don o don ala bɛ courage di an ma den kɛni n'i donna ko ko la kana sɔn a da ka to i la kana décourager fana fo n'i sago sɔrɔla waati min na o de y'anw tɛ anw ye marakaden kalalaw de anw tɛ don ko la ka bɔ ko la ten dɛ fo an ka laɲini ka sabati fo an ka laɲini ka sabati wa an bɛ nin kɛlɛ in na fo an ta joliba fo an kunkolo ni piki n'an ma sa an t'a dabila n'an ma dɛsɛ an t'a dabila k'an kɛnɛma to n ka ca an b'an faso defa fo an joli laban foyi t'an bɔ yan sanu ko tɛ wari ko tɛ Mali o de ka d'an ye vive le Mali vive Assimi Goïta vive toute l'Afrique vive tous les jeunesses conscientes mɔgɔ mɔgɔ ye halaladen ye mɔgɔ mɔgɔ ta ye Mali ko ye mɔgɔ mɔgɔ bɛ Afrique fɛ ala k'a bɛɛ dɛmɛ ala k'a bɛɛ sago ka ye ala k'a bɛɛ sankɔrɔ ta ala k'an bɛɛ jɔlen to ala kana'aw jugu tanya ma ala kana'aw jugu se aw la maa tɛ hɛrɛ sɔrɔ ka sɔrɔ i ma sɛgɛn an bɛ sɛgɛn fɛn fɛn kɔnɔ bi a y'a bɛɛ ko a ye mun ye a bɛɛ kɔrɔ hɛrɛ b'a kɔfɛ lafiya b'a kɔfɛ dɔw b'a la gɛlɛya bɛ yen maliw ta ka gɛlɛn nin ka gɛlɛn nin ka gɛlɛn faransi gɛnna donna ta bɔra ta dɛmɛ min tun bɛ di mɔgɔ ma o bɛɛ tigɛra sɛgɛn kɔ ye hɛrɛ de n'an ma nin kɛlɛ kɛ an tɛ lafiya san kɛmɛ ni kɔ an bɛ tubabuw bolo an ye mun sɔrɔ o ye san kɛmɛ ni kɔ élection kɛra président joli sigira an ma foyi sɔrɔ ni tɔɲɔ tɛ an ka nin dɛmɛ hɛrɛ bɛ yen lafiya bɛ yen bilahi ka bɔ kuma la yan ka bɛɛ lajɛlen fo on ensemble an bɛ ɲɔgɔn bolo a b'a partager comme nin page n ye nin récupérer nin tile fila la an bɛ continuer kɛ a b'a partager a b'a bila groupe bɛɛ sanfɛ a b'a cɛri ka taa on est là an bɛ Mali dɛmɛ Asimi ala ka barika don la muso ɲuman de ye ni muso sabalila furu kɔnɔ a bɛ waliju bange ni muso sabalila furu kɔnɔ a bɛ silamɛ bange ni muso sabalila furu kɔnɔ i y'a faamuya b'a la a bɛ dondaladen a b'o wolo Asimi ba sabalila de Asimi ba muɲuna o de ye Asimi Kɛta Asimi an b'i kɔ an b'i fɛ bilahi n'i ye sira bila an b'i bila en tant que i bɛ sira ɲuman kan nous on est là pour ça o y'anw ka kɛlɛ ye ni ma ɲi n ka cɛ samara an b'aw bila merci